An filɛbaw an kanubaw an lafasa jamaw maliyɛnw ko don aw ma kɛ yan walima aw ma kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun kelen na hakilina kelen na ani taasira kelen na n'o ye malidenya ye tiɲɛ don hali n'an bɔra ɲɔgɔn na tɔgɔ kama mamutu b'a la laji b'a la umaru b'a la fuseni b'a la lasana b'a la nka an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen na n'o ye mali a ɲɛta hakilina ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunkilenna kelen na mali a kunkilenna aw bisimila aw ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka masalaw tala wele ale min y'an bɛɛ jigi ye faama b'ale de wele don o don fantan yɛrɛ fana o b'ale de wele hali n'a sɔrɔ tuma dɔw la alaw tala ka yɛlɛma bolo de ka ca faamaw kɔni waati dɔw la olu bɛ mabɔ tɔɔrɔyaw la ka sɔrɔ tɔɔrɔyaw ani kɔnɔnafiliw hami olu de bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden yɛrɛ hakili kunu sanga n'a ka waati i m'a ye wa maa caman bɛ baga faamaw ma k'a fɔ karisa ko nin kɛra faama ye a hakili tɛ ne na bilen walima ka sɔrɔ a ma sigi fanga la nin ko in kun bɛ k'a ɲɛna wa a bɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen dɔn aw kana jigin a la koyi faamaya jɔyɔrɔ ɲuman ani ka taa se nafolotigiya ma ninnu ye fɛn filaw ye alaw taala ka kumakan don ko u hakili de bɛ ta ka b'u la mun na u bɛ bila maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ sa olu bɛ kɛ u teri kuraw ye wa foyi juguman tɛ fɔ ale tulo ye a tɛ dumuni goman kɛ a tɛ fini goman donbaga ye a tɛ mobili kolon y'a ɲɛ na kumakan kolon tɛ fɔ a ye a tɛ dumuni goman kɛ fɛn o fɛn ko ye juguman ye kumakan kolon na o tɛ fɔ a tulo ye ci o ci ka kan ka ɛri kelen kɛ o bɛɛ bɛ k'a ye miniti damadɔ kɔnɔ o tigilamaa bɛ ɲinɛ o k'a fɔ ko dɔ bɛ yen nɔ k'o ka ci bɛ se ka san 1 san 2 kɛ ka sɔrɔ a m'o jaabi sɔrɔ o bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko dɔ mana duman dun bɛ a da la ko o bɛ hami min don wɛrɛ a bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ cogo di o bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko maa dɔ bɛ taama a sen na ka sɔrɔ don o don ale bɛ mobili dakabanaw kɔnɔ yaala la i m'a ye wa nafolotigi hakili de bɛ bɔ nin bɛɛ kɔfɛ o tuma diɲɛ faamabaw nin de b'u hakili salo ka ɲinɛ ala ka masaya kɔ ka sɔrɔ ala ko fɛn fila bɛ diɲɛ kɔnɔ nin fɛn fila ni ka fɛɛrɛ bɔli kɛnɛw don faamaya ani fantanya hɛrɛ ani kasi don o tuma i m'a ye a ye saya da a ye balo fana da n'i tora balo la n'i miirila saya la i n'a dɔn ko don wɛrɛ b'i ka balo don kɔfɛ o la i bɛ miiri ɲumankɛ la nka maa min bɛ kelen dɔrɔn de dɔn n'o ye ɲuman ye conseillers tɛ foyi fɔ ale ye ko tout va bien mon président directeurs b'a bonya n'a bɛ na jamana den o den n'a n'o bɛ ɲɔgɔn ye hali n'o jɛlen tɛ o don o bɛ ko k'a jɛ o bɛ bila lahala ɲuman kɔnɔ o tigilamaa bɛ ɲinɛ o ko maa yɛrɛw bɛ yen ko olu tɛ lahala ɲuman kɔnɔ o de y'a tɔ faamaw bɛ ɲinɛ jamana faamaw dɔnnibaw bɛ ɲinɛ dɔnnitigibaw a bɛna ta nafolotigibaw olu bɛ ɲinɛ nka aw kana ɲinɛ barisabu ala ko n'i ɲinɛna n b'i tila k'i hakili la kunu o de tɛ kunu ni ko ɲuman ye a y'aw hakili to k'a fɔ ko fantanw bɛ yan dɛsɛbaatɔw bɛ yan sengolaw a ka ja dɔw bɛ yan olu tɛ se foyi foyi la wa olu sigin bɛ ka ala de kɔnɔ wa ala dɔrɔn de ye olu ka ciden ye wa u ma ciden tanya dɛ a ye da la ko don dɔ k'u fana bɛna wasa yann'o don cɛ a y'aw jija aw kɛrɛfɛmaw ka ɲuman fɔ aw ye n'o tɛ u kan'a fɔ ko fɔbaga ninnu bɛɛ ye juguman ye n'o tɛ aw tulo kɔrɔ kuma duman don o don o tɛ laban ta ye o de y'a to nitigiw ko karamɔgɔw ko dɔnnibagaw ko ni tɛ a tigi tanutanu ka ɲɛsin fɛn ɲuman si ma fɔ min laban bɛɛ ye juguman ye a lajɛ dumuni min ka di ni ye don o don n'a tora k'o dun an balimaw ni jabɛti m'a minɛ a laban tension b'a minɛ a laban a bɛ fɔ dumunikɛlaba in ye k'i kana to ka dumuniba kɛ walima k'i ka kɔgɔdu dabila su fɛ o tuma o laban bɛ sɔrɔ ka t'u toni sa fajiri danni fɛ walima fitirida waati i b'u ye min bɛ tali kɛ an ka sirabaw da la tɔki k'u bɛ boli la ala ka nɔgɔya k'an n'o bɛɛ ye aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn kan k'olu lase aw ma bi a kumakanw ka ca sɛbɛnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ an balima min bɛ tali kɛ banbanciya kɛlɛ hakaja a bunakun diɲɛ kɔnɔ jɔnni de bɛ nafolo mugu di u ma ani a kow b'a la ka kɛ cogo di Nations Unies a ye sigi belebeleba kɛ diɲɛ seleke 4 jɛrɛ tɔnba ka hakilina dɔw sama ka bɔ a ko kɔnɔ fɛɛrɛtigɛlaw ani hakilina dila caman olu tun b'a kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ fɔ o kuma na Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma a fɛɛrɛw bɛ ka ye a hakilinaw b'a la ka ye wa fana jaabi ɲuman olu b'a la ka sɔrɔ min bɛ tali kɛ jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ani ka ɲɛsin fo ka taa se ani Algérie fanfɛlaw ma sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ fɔ nin kuma na an balimaw min bɛ tali kɛ
CNDH la ale fɛ kanbɔ fana ka yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ dugu min bɛ n'an da sera a ma musow caman kun bɛ kulu kɔnɔ u natɔ a firila ni u ye CNDH ko a bɛ wele kɛ ka ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli kulu ma u ka enquête kɛ ka se ka ko ɲɛɲini sɛbɛnnikɛlaw ye caman fɔ a fana na ni y'a la kumabaw ye nka n'aw sɔnna ka to aw sigiyɔrɔ la ani ka to ɲɛmadalen caman yɛrɛ bɛ ne bolo ka ɲɛsin aw ma min tɛ nin si ye aw bisimila. Malien cɛ n'a muso denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan aw ni sɛ aw ni ɲantuma aw ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ maa saba bɛ yen ko n'olu kɛra nkalontigɛla ye dugu o dugu la o dugu hakaja o ɲɛta baara o sabatili bi gɛlɛya o fɔlɔfɔlɔ ye maakɔrɔbaw ye ni dugu maakɔrɔba kɛra nkalontigɛla ye fiyenbere o bɛ kɛ dugudenw taabolo barisabu aw bɛ ɲɛta kuma caman minɛ ka bɔ ale de la walanda n'ale kɛra nkalontigɛla ye n'i k'i b'a ka nkalon jɔ a la a b'a fɔ ne bɛ nin ko in kɛ don min nin ko in bɛ kɛ dugu in kɔnɔ a don min o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ba ma furu jango i ka sɔrɔ i t'i jɔ ne kan ka kuma fɔ wa a filanan ye jamana dɔnnitigiw ye ni dɔnnikɛlaw karatukɛla cayara an balimaw k'u fili Alahu Taala ka fɔta ma Alahu Taala ka kɛta ma an balimaw hakaja dɔnni bɛ nakasi barisabu mun na an balimaw hali ni k'i b'u ka dɔnni nkalon jɔ o la u b'a fɔ cɛnin o k'i ka dɔnta ma s'a yɔrɔ ma a sabanan maa min yaalala ni diɲɛ bɛɛ ye n'a ye ko caman kɛ ka n'i sigi an balimaw ni k'i b'a ka kalo jɔ a la a b'a fɔ heyi cɛ e sen ma se ne seyɔrɔ la sa kabala k'i da i ma deli ka bɔ dugu in da fɛ o kuma i b'i da de ala kana an kɛ nkalontigɛla ye yarabi ala ka nkalon nakasi an balimaw teliyala an bolo ɲɛfɔlɔ nin ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen ye min n'a sɔrɔ n'a bɔra Nouvelle Horizon ɲɛdan kura a ɲɛmaayaso yɔrɔ la u ko u bɛ laseli kɛ laseli min kunun ko olu y'a laseli kɛ an balimaw hakaja ka kɛɲɛ ni hakaja min bɛ tali kɛ u ye ɲɛfɔli min fɛ n k'a fɔ hakaja min bɛ tali kɛ u ka kunun ko hali jumadon kɛ an balimaw k'olu tun y'a ɲɛfɔ k'a fɔ siniwaw olu ka lasigiden so min bɛ an fɛ yan an balimaw hakaja ko a bɛna datugu walima k'a fɔ hakaja a datuguli koɲɛw olu bi senna fɔlɔ yanni waatili cɛ an balimaw hakaja ko o kumaw bɛɛ lajɛlenlen kɔfɛ olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɛɲɛ ni lasigiden yɛrɛ ye lasigiden so yɛrɛ olu ka wuli ka jɔ ye ka cɛsiri ye olu kɔni taara u bolo da ko caman kisɛ kan ja olu kun ye kuma min fɔ an balimaw k'a bɛna datugu ye ni waatini cɛ k'u min kun fɔra ani hakilina min olu y'o ye hakaja kurukunin bɛ a la dɔɔni n'a sɔrɔ yɛlɛmabolonin bɛ a la o kɔrɔ ye mun ye an balimaw a jira mɛ k'a fɔ datuguli in walima hakaja baara de bɛna sensumaya dɔɔni ka sababuya kɛ jumɛn ye siraba dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɛn bɛ hakaja ko o siraba bɔli hakaja ka se k'o sigi sen kan n'a bɛ wele ko route nationale numéro hakaja 27 min n'a sɔrɔ o bɛ tɛmɛ siniwaw olu ka lasigidenso in hakaja a dakɔrɔla la o baaraw yiriwali kama o kɛcogoya ɲuman kama hakaja min bɛ tali kɛ siniwaw ka nin lasigidenso min bɛ an fɛ yan a b'i n'a fɔ tubi ka kɛ a yɔrɔ dɔw la baara in kɛcogoya ɲuman kama ani sira in yɛrɛ bɔcogoya ɲuman kama yɔrɔ kɔni o tile fila baara n'o kɔni bɛ sen na jaakoya doncogo ani bɔcogo taa ni ka segi kɛcogo mobiliw jɔyɔrɔ ko ani ka taa se fɛn caman ma jaakoya kɔni yɛlɛma bi don o la yɛlɛma hakaja o min bɛ don o la gerekurabɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ o de y'a tɔ min bɛ tali kɛ a baaraw la ani dongabɔw olu sumayara o tile damadɔ kɔnɔ janko donda kuraw bɛ se ka labɛn cogo min fɛɛrɛ kuraw bɛ se ka labɛn mobili jɔyɔrɔ yɔrɔ kuraw hadamadenw yɛrɛ kunbɛn cogo kuraw hakaja olu kunkilennaw bɛ se ka yira jama la o waatini min n'o baara in bɛ sen na dɛ a b'i n'a fɔ hakaja o ko in o de bɛ ko in kɔnɔ nka k'a fɔ ko hakaja siniwaw hakaja k'u bɛn'u ka lasigidenso min bɛ an fɛ yan k'u bɛna datugu walima k'a fɔ ko hakaja k'a fɔ ko hakaja nin ye u n'an cɛ baara ɲɔgɔnya jɔlen subahanallahi o kuma ko tɛ an balima o kuma k'a ka kan ka faamuya ni faamuya ye hakili ye ani k'a bila bɛrɛ kɔnɔ minɛ min n'a sɔrɔ an balima hakaja a ti kɛ hakilina yɛrɛ kama jamana yɛrɛ ka yiriwa siraw de don ni maa min ye siraba ta k'a lajɛ sira kɔni taa ni ka segi bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn o ye yiriwa de ye basabu sira yɛrɛ fana a fiyɛ bonyani ani ka dɔ fara hakaja taamakɛlaw olu ka teliya kan a bɛ jamana yɛrɛ yiriwa de senfɔ ani jamana yɛrɛ senteliya a bɛ o de kofɔ o kuma k'a bɛ bila o minɛ de kɔnɔ siniwaw yɛrɛ ka lasigidenso ma nin kɛ kuma jugu ye koyi basabu olu y'a faamuya k'a fɔ jamana o jamana n'a yiriwara diɲɛ kɔnɔ sirabaw olu de bɛ kɛ a kɔnɔ o kuma
ambalmo ni nana ma fe sigi ɲɔgɔnya la n'a y'a jirila k'a fɔ i ka siège terun ka taa yan fɛ ambalmo ni fana ye sigi ɲuman ye ka wuli k'i ka siège jɛngɛ a den ka hakaja sabara ta i ka siège jukɔrɔ o fana man kan ka kɛ kojugu ye siniwaw ko ambalmo hakaja baara in yɛrɛ kɛcogoya ɲuman kama olu labɛnnen don hakaja baara in ka kan ka kɛ ni hakilisigi ni fɛn o fɛn dɛmɛ o dɛmɛ ka kan ka bɔ olu ka lasigidenso in yɔrɔ la ko u y'a bɛɛ lajɛlen bila hakaja min bɛ tali kɛ baarakɛla ninnu ka hukumu kɔnɔ k'u kana tamakiya dɛ u kana olu ɲɛda lajɛ baara in ka kan ka taa ni sira o sira ye k'u k'a bɛɛ lajɛlen dasi o de y'a to sɛbɛnnikɛla ko an balima hakaja kulukɔrɔ siraba in o de ko don min n'a sɔrɔ a bɛ bɔ Grand Hôtel yɔrɔ la Bamakɔ miiriba hakaja o galaka da fɛ ministère de transport yɛrɛ o galaka n'a bɛna daminɛ an balima k'a dasi ka taa fɔ kulukɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ o siraba kelen hakaja ka tɛmɛ Bangoni tournée fɛ Bukasomugu Titibugu an balima Mɔribabugu nin bɛɛ lajɛlen siraba in o de hukumu o dilantɔ don o tuma na u ko u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kuma min kun fɔra a fɔra ni nin laɲini de wa bɛɛ lajɛlen fana faamuyali ko ɲuman o dan bɛ nin laseli nka kunnafoni Nouvelle Horizon ɲɛdankura a fɔ b'a kun ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw ko ten ko ni maa min y'i sigiɲɔgɔn kɛ ka damani suɲɛ i na tɔgɔ o dongo o kongo quartier yɛrɛ la dɛ n'o tɛ sigiɲɔgɔnkɛ bɛ so don min na dimanche donyaw ko don i n'a bila bɔrɔ kɔnɔ o don kelen kɔni na kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ min tɔgɔ hakaja ko soir de Bamakɔ wuladani Nations Unies ONU dakuruɲɛ kelen a bɛ dɔn o la u ye tabale gosi an balimaw jɔnni de b'a la ka nafolo mugu bɔ dɛ banbanciya kule min bɛ ka fiyɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ jɔnni bɛ k'u dɛmɛ nin ye kuma kolo girinba ye mun na ni maa min ye banbanci ninnu da k'a lajɛ kungo kɔnɔmaw don u bɛ solo kungokolow ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw galakadaw la minnu n'a sɔrɔ taa ni ka segin hakaja a barika ka dɔgɔ o yɔrɔw la cɛncɛnfugaw yɛrɛ bɛ jamana minnu cɛrɔ tigɛ an balimaw o jamana ninnu caman bɛ olu kɛrɛkɛrɛdaw ninnu y'a dayɔrɔ kɛn bɛ o yɔrɔw ye n'i dun y'o yɔrɔw ta k'o lajɛ ji yɛrɛ min t'a da la dumuni sɔrɔ ta an balimaw a ka gɛlɛn déplacement ka bɔ yɔrɔ la ka yɔrɔ la sɔrɔ cɛncɛn min b'a yɔrɔ la o bɛ hadamadenya yɛrɛ caman nege bɔ maa la o dɔrɔn tɛ maaya yɛrɛ kɛcogo ɲuman nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na an balimaw gɛlɛya baden de b'a kɔnɔ nka ni maa ninnu de bɛ ɲa da o yɔrɔ la mobiliw bɛ sɔrɔ o fɛ mobili cɛɲumanbaw moto cɛɲumanbaw hadamadenya yɛrɛ bɛ kɛ ninnu fɛ nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na f'u b'u ɲa da ka fiyɛ sɔrɔ walima ka tila ka barika sɔrɔ ka fanga sɔrɔ ka yaara hakaja ka jigi jamana hakaja a faɲɛrɛw fɛ nin ko in bɛna cogo di dɛ an balimaw sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔ la a ko ni maa min dara su kɔni bolo kurulen sɔrɔ n'i ma farati n'o nana sɔrɔ ɲɛnama dɔ sigi bɛ k'a bolo kuru a hakili bɛ jigi su ka bolokuru la hakaja sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔ la a m'a tigɛ da o da la Nations Unies ye tabali gosi jɔnni de b'a la ka ninnu dɛmɛ dɛ ninnu bɛ kungokolo kɔnɔ u bɛ dumuni sɔrɔ cogo di ni dɔ ka donbolo tɛ u bɛ ji sɔrɔ cogo di u b'u ka mobili dakabana ninnu sɔrɔ cogo di fɛn minnu n'a b'u bolo marafa dakabanaw ani ka taa se diɲɛ mugujugu furuntaw ma a kɔni tɛ dilan kungokolo kɔnɔ o jɔnni de b'a cɛ ka taa d'u ma a sanni feere b'u ni jɔnni cɛ ninnu kɔni kɛra ɲininkali ye barolasigi kuma taa ni ka segin kuma ɲɔgɔn dala sɔsɔli an balimaw diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ye baro kɛnɛba min sigi ngami an balimaw hakaja a taa ni ka segin kɔni jara min n'a kɛra nin kalo tile 10 tɛmɛnen na ɲɔgɔn dala sama kɔni jara barisabu an balimaw sɔn fɔ baro kɔni o tɛ mɛn sen na barisabu nin kɛnɛ in kan ko siga yɛrɛ kɛn tɛ hakilimaw hakaja kunkoloba caman na wa jitiminɛ yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn document yɛrɛ min jirala bɛɛ la an balimaw hakaja n'o ye sɛbɛnfura ye k'u ka tamasire bɔ o la walima ka hakilina bɔ o kɔnɔ o document in sɛbɛnfura in hakaja o kɔnɔ kuma bɛ mun kofɔ a jirala k'a fɔ kɔsa laban in kɔnɔ dɛ maa dɔ bɛ min n'a sɔrɔ ale kɔni ye arabu bilen ye hali n'a sɔrɔ a jamana kɔni ma taa tɔgɔ ma sa o arabu bilen dɔ kɔni labilatɔ banbanci ninnu fɛ kɔsa laban in kɔnɔ dolari hakaja $50,000,000 dolari wari la o de taara k'o di o banbanci jɛkulu ma subahanallahi alikayida a n'a ka cɛncɛn kan hakaja tewuli jɛkulu minnu b'a fɛ bagɛnaw ani ka taa se hakaja a n'a ka marifakurutalaw ka yaala o de tilala o de ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ taa hakaja nafolo di ninnu ma yɛlɛma ni ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ kelen ye wa maa min n'a sɔrɔ a bɛ su b'a dɛmɛ sufɛ ka to ka na hakaja ka duwakuruninw tɔmɔ ka d'a ma
aka ka hadamadenw hakaja ma tobi dani ka tasuma do koro ani ale min bɛ taa hadamadenw ni tigɛ kana aw bɛɛ lajɛlen tɛ kelen ye wa yɛlɛma jɔn de bɛ k'u dɛmɛ dɛ kuma in kɔni a taa ni ka segi cayara nka a ma tigɛ da o da la a jirala k'a fɔ ko sa laban in kɔnɔ jini minnu n'a sɔrɔ alisilamɛya tɔgɔ bɛ olu kɔni da ka yaala ka taa se alikayida ma an balimaw olu ka nafolo sɔrɔ yɔrɔ kɔni a kɛn bɛ nin fɛn damadɔ ye min bɛ tali kɛ karatu-karatufɛnw ɲɛnaminimafɛnw olu jakokoɲuman diɲɛ kɔnɔ an balimaw fo ka taa se hadamadenw tali caw ka tununu ye ka tila k'u somɔw wele k'u ka jamanaw wele k'a fɔ n'an ma nin nafolo di an ma an t'aw ka maaw labila nin fana kɛn bɛ hakaja olu pɔsi fa sababu ye nafolo ɲini cogo kura ye an m'a tigɛ da o da la a bɛ fɔ maa minnu ye a don nama kama k'a sɔrɔ e cɛ miiri b'i la i den miiri b'i la walima i ka jamanaden miiri b'i la n'i ma farati n'i ma kɛ hakilina ɲumantigi ye e ko e yɛrɛ tɛ nafolo in bɔ i dufa kɔnɔ k'a d'u ma wa nka i k'a dɔn n'e ma min fara a ka i ma foyi bɔ a la bari sabu u t'o de kɛ hakaja k'u ka mobili dakabanaw san ka motow san marifa dakabanaw bɛ san ka tila ka dɔ fara u ka hakilina cɛjuguw kan nin koɲɛ in kan ka kunbɛn cogo di Nations Unies diɲɛ seleke naani tɔnba hakaja barolasigi in kun ye o ye hakilina caman kɔni dila fɛɛrɛtigɛlaw miiriya ɲumantigiw ani ka taa se kolatigɛlaw ma u y'a jira k'a fɔ nin ko in tɛ dabila abada f'an ka jɛ ka hakilina kelen ta hakilina kelen ye jumɛn ye a m'a tigɛ da o da la nin jakulu ninnu mana u ka nin kokolo ninnu kɛ u ka nin jogojuguya wale ninnu bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a fɔ ko an tɛ an sɛbɛkɔrɔ tɛ an balimaw kuma in kɔni a fɔ n dala ka di yɛlɛma a na se ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ wa tiɲɛ don jalaji kɔni a ka ja a ka kunna o nka n'aw bɛɛ lajɛlen jɛra a bitɔn ɲɛ kelen aw cɛ kɛmɛ fila bɛɛ lajɛlen tɛ dakuruɲɛ fila sɔrɔ jalaji bɛ ban fo n'an m'a kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye an balimaw nka baara in a bɛ ka taa sira min fɛ yɛlɛma a na se ka kɛ wa barisabu siga kɛmɛ jɛkulu caman na an balimaw e k'olu ni diɲɛ seleke naani kunkoloba dɔw bɛ yen olu bolo tɛ ɲɔgɔn bolo wa barisabu an balimaw ne ka maa min ka baara hakaja ni o kɔni ye marifa dilan ye diɲɛ kɔnɔ o ka hakilina laban kɔni ye marifa sɔrɔ feere cogo ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min ye marifa bɛ se ka feere diɲɛ kɔnɔ cogo di n'a sɔrɔ balawu ma kolokolo an balimaw ɲɔgɔn faamuyabaliya ani koto ɲɔgɔn dalabaliya n'o ma kolokolo diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn o an balimaw hakaja ale kɔni ka laɲini ye o de ye nka a m'a tigɛ da o da la ala ka nɔgɔya kɛ a fɔndala kɔni ka di wa fana a lamɛnni fana ka di banabaatɔ kɔrɔsigila ye nka an balimaw bana min n'a sɔrɔ n'a ti ban an balimaw amina yarabi o fɔli kɔni hakaja o kɛnɛ kan o ye pendenkelew ye sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔla a y'a jira k'a fɔ nin kuma in kɔni a kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye amina fɔ bɛɛ ko n bɛna n seko yira n bɛna n dabali ko yira n dɔnko ye min ye n bɛn'o yira nka siga kɛ n bɛ caman na dɛ ko in yɛlɛma a banni ka di caman ye wa kuma in amina fɔra caman fɛ yɛlɛma a sera o kɔnɔ wa kunnafoni suwa de bamakɔ bamakɔ wuladani a fɔ b'a kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. an balimaw bamananw olu ko ten ko walayi bilayi ne burankɛ tɛ bugɔ ɲɛna hɔrɔnya kan do maasɛbɛ kan do nka cɛtan jɔn bɛ e burankɛ tɔnkɔrɔ cɛtan jɔn bɛ e yɛrɛ tɔnkɔrɔ cɛtan gansan olu b'a la ka taama ko in ma ban fɔlɔ wa o don hali ni burankɛ ma bugɔ a bɛ tereke i ɲɛna kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ an balimaw hakaja min n'a tɔgɔ ko suwadu bamakɔ wuladani mali ani ka taa se Alizeri jamana ma tare anw y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ cɛ kelen ye muso kelen ko in kɔni b'a la ka jaabi ɲuman sɔrɔ mali kɔrɔnfɛ yɔrɔ b'o seereya ka taa fɔ Alizeri gun kan banbanciw e ko u ɲɛna yeli t'a la ka dɔgɔya wa minnu n'a sɔrɔ n y'a fɔ balocogo yɛrɛ foyi tɛ u la hadamadenw tali kɔ ka yaala ten caw n'u yɛrɛ ye maaninfinw sugulata siraw la an balimaw ka baarakɛ yɔrɔ siraw la ka taa se forokɔnɔ siraw la an balimaw ci yɛrɛ foyi tɛ olu la ka hadamadenw kɔni sɛbɛkɔrɔ bɛlɛ k'u ɲɔri ka se k'i ta ten celenw ka taa n'i ye an balimaw k'a f'i somɔw ye i ka jamana ye walima ka taa se i ka jɛkulu ma k'u ka nafolomugu caman lase olu ma yaasa u k'i labila an balimaw bɛ ka nin ko in kɛ fiyɛ min kɔnɔ a bɛna ta an balimaw ni kɔni ye a ka ja min kɔni ye sokɔnɔ ɲinɛ kɔni kwale ye da la ko jakumantanya de bɛ yen o de y'a tɔ mali ni Alizeri u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen ye o kɛra sababu ye nin banbanci ninnu u tun bɛ taa ni ka se kɛ fiyɛ min kɔnɔ e ko Alizeri tɛ k'u go fɔ dɛnɛ la wa anw yɛrɛw fana bɛ k'u go an balimaw fɔ dɛnɛ kɔda la ninnu e ko dɔw tɛ ɲini k'a kusaya taama ye den ko in kɔni dɔnnen don bari sabu Alizeri ni mali ni ɲɔgɔn cɛ
kosa laban in ngoni ngono wulika jo chama o de bala ka ke mali finindigi bisheki ani ko kosa laban in ngono uyu bolo bo olu kana ko bla wa ko chama yere fana olu bisina Algérie na nga bolo dombolo in wa ambal mo hakaja a hera ko ni matika akaja matisika bela jile fo kasi adana akeme jomso bana kola de no do kokura ambal mo ni kulo do na mi na do mi ibae ka fo hera ka boni korole wa bambanci ko salaba ngono mali finintigu akaja ni Algérie taw be ko bolo di nyama chugumi sanfe kulu ubi ku dasi duguma taw fana bu tatoto akaja ka balancement du simfrancela ambal mo ku firu daka ku sebe koroti ka dɔw bolo fila ŋɔnɔ k'u daw kɔla hakaja ka malɔti do olu bolo la nin damandangulu an balima e ko bi an ka kasobo yɛrɛ ti ɲini ka fa bamanciw la wa o dɔrɔn tɛ an balima u bi ka fa cogo min u bi ka fa o cogo la o de y'a to bamanci dɔw bɛ yen e ko olu ti k'a kusaya taama ye wa o de y'a to u ka yɛrɛkɛ kojugu yɛrɛ kama kɔsɔ laban in kɔnɔ kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen minnu kun ko k'u sin to a la e ko olu ti k'u munumunutɔ u ka yɔrɔw kɔnɔ wa an balimaw basabu ni mi ba sin sɔrɔ i ma musokɔrɔ ni sin basa i n'o du i da kɔnɔ ka to k'o mugan kɛ o de y'a caman olu ka bolili kun ye nka min kɔni jɛlen don Algérie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kalekan kɔni ye kelen ye banbanciya a tɛ nɔgɔya dɛ k'a ban pentenkelew k'a bɔ nin jamana fila kɔnɔna na barisabu u ɲɛna yeli k'a ye yɛrɛ k'u bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛla la o ye kumasuli de ye nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ anw ka balimaya a ka di o ma barisabu bamananw b'a fɔ bamanankan na ko ni maa min kɔni hakaja ka basa walima surantere ye kogo wo kɔni kɔnɔ kogo de ye ɲɔgɔn bila anw ni Algérie an tun ma ɲɔgɔn faamu de wa yalima baarakɛ cogo la hakilinaw kun ma ɲɔgɔn minɛ de wa an balimaw o kuma kɔni jɛlen don barisabu bi kɔni an balimaw maa bɛ se k'a fɔ ko nin cɛ fila ye ɲɔgɔn minɛ ten ngami Algérie jamanatigi ani Mali yɛrɛ jamana faama Général d'armée Assimi Goïta Mali faama fɔlɔ an balimaw ninnu cɛ fila ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen ye o jaabi de b'a la ka sɔrɔ don o don banbanciw u barika de bɛ ka dɔgɔya walima k'u barika ba tɛ pentenkelew an balimaw taayɔrɔ tɛ u la n'a sɔrɔ bi an balimaw banbanciw ko taayɔrɔ kelen min tun bɛ u la o tun ye Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ o kun y'u cɛncɛnfuga ye nka bi an balimaw kɔnɔ dugu tɛ san ye dɛ e ko a dɔw ti ɲini ka kabakolo minɛ k'u jɔ wa taayɔrɔ ntanya a sababu ye kunnafoni soir de Bamako wulada ni a fɔ b'a kun ye ale de ye bi aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw olu ko ten ko an balimaw bamanan a bɛɛ n'a ta ni tasuma bɔla kɔni ye maa min ka du ci ni m'i kɔlɔsi an balimaw ni maa min n'o ye zorobilentigi natɔ ye o bɛ siran o ɲɛ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ min n'a y'a sɔrɔ n k'i ɲininka CNDH ale ye min sɛbɛnba ye CNDH a ka ja ale ye min lasebaa ye CNDH n'a y'a sɔrɔ o ye hakɛ ɲinini ye kulu belebeleba ye u y'a ɲini k'a fɔ an balimaw waleya min kɛra hakaja sokura n'a filɛ nin hakaja min bɛ tali kɛ hakaja moti marabolo kɔni kɔnɔna na an balimaw musolakaw olu hakaja batɔ kɔni n k'a fɔ sanfɛ n k'a fɔ min bɛ tali kɛ jila kulu kɔni o ye firili min kɛ ni olu ye an balimaw ko k'a koɲɛ ɲɛɲini a koɲɛ bɛ ɲɛɲini cogo di hakaja nin jɛkulu in ka ɲɛfɔ la u y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw de ka kan ka dayɛlɛ min bɛ kɛ sababu ye hakaja ninnu maa ninnu hakaja a kɛcogoya ka se ka a ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛlaw ka ɲɛfɔ la u y'a jira k'a fɔ an balimaw hakaja CNDH y'a jira k'a fɔ an balimaw ni hakilina in sera ka kɛ cogo di muso 10 ani kɔ n k'a fɔ muso caman an balimaw olu de tun bɛ kulu in kɔnɔ n y'a fɔ o tun b'a la ka bɔ min bɛ tali kɛ dugusɛ dɔ de kɔnɔ min bɛ tali kɛ o sugudonya kundo u tun b'a la ka segin ka na u ka yɔrɔ kɔni na an balimaw ji don wa fiɲɛ yɛrɛ barika de bonyana wa ko in kɛra kɔni kɛra cogo o cogo maa ma se ka a ɲɛdɔn muso ninnu kɔni kuru sera hakaja ka se ka pentenkelew ni u ye subahanallahi an balimaw a yɔrɔ kɔni hakaja k'a kimi bonyana muso furulenw a kun ɲɛ o de ye ko ye an balimaw den tagani bɛ dɔw bolo dɔw yɛrɛ denw bɛ so kimi ko filɛ an balimaw jilasaya kɔni saya bɛɛ lajɛlen ka kunna nka ko jilasaya fana hakaja k'o y'ala kumaba dɔ ye ninnu jouru ji la kulekan de bɔra a yɔrɔ la ten kelewu an balimaw kɛ yɔrɔ min kamalen biɲɛ kɛnɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ji dɔn bozow ni sɔmɔnɔw hali minnu yɛrɛ fana senna ka teli ka fara olu kan bɛɛ lajɛlen y'i suuru ji kɔnɔ an balimaw min sera ka taa muso min minɛ min sera ka taa den min sɔrɔ an balimaw bɛɛ lajɛlen ye kun bɔ a ka ja n'u taw ye nka an balimaw y'a sɔrɔ Alahu Taala y'a ka baara kɛ barisa muso ninnu an balimaw muso 10 ani kɔ ko bɛɛ lajɛlen ni tora a la CNDH ko a bɛ dugawu k'u ye ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na Alahu Taala ka nɔgɔya anw ni olu bɛ taa jɛ min ma ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nka
ko in ŋɔni an balima ko jateminɛ ka kɛ barisabu olu y'a jateminɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin tɛ filanan ye sanga n'a ka waati jikankulu de bɛ suru ni maaw ye ten hakaja nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ka kan ka jateminɛ wa a ka kan ka sidɔn o tuma na jɔn de ye nin ko in sababu ye walima mun de ye nin ko in sababu ye mun na sanga n'a ka waati nin ko in bɛ kɛ o tuma a ka kan ka dɔn ani k'a jateminɛ ka ko da hakaja min bɛ tali kɛ fɛɛrɛtigɛlaw tɛgɛ kɔnɔ jotigi ka jo ka jalakitigi k'o jo ko hakaja ka se k'o jalaki CNDH ko o tuma na ko in ka ɲɛɲini k'a minɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye o tuma na ni maa o ma sɔrɔ la k'a fɔ k'o de ka jalaki bɛ nin ko kɔnɔ walima k'a fɔ ko o dɔnyɔrɔ bɛ nin ko la min ka kan ka kɛ o ka kɛ wa fana min yɛrɛ fana hakaja o ka kan ka dɔn a ko kɔnɔ o ka dɔn barisabu jamana yɛrɛ de y'i bolonɔ bila sɛbɛn minnu na diɲɛ seleke naani tɔnbaw minnu bɛ hadamaden ka hakɛ bɛɛ lajɛlen d'a ma olu b'o de ɲɛfɔ hadamaden ni yɛrɛ bɛ to diɲɛ fɛn o fɛn na maa kelen maa fila fo maa tan ni kɔ an balimaw o koɲɛ ka kan ka ɲɛɲini o ka kan ka sidɔn wa fana o man kan ka da ten o tuma u b'a ɲini hakaja sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni jateminɛkɛlaw fɛ kiiritigiw ka don ko la hakaja nin ko in siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ o tuma a sababu ka dɔn sa min y'a sababu ye o ka dɔn wa fana a ko bɛ bila bɛrɛ min kɔnɔ a ka kɛ ten kunnafoni républicain worodugu jegwani ani foroba ɲata a fɔ b'a kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an balimaw a ka ja bita an na a ɲɔngiri nin yɔrɔ in na rasbacha ani ka taa se rose ma tanti rose an balimaw ko u fana ka kiiri jaabi ko a bɔra an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔn faamu na a ka ja jamana kɔnɔna na fɛn o fɛn ko o bɛ kɛ hakilisigi ye ala ta'ala ka kɛ ten ko dɛgɛ o dɛgɛ bɛn dɛgɛ de ka d'a bɛɛ ala k'an bɛɛ dɛgɛ kunna ala k'an bɛɛ a min cogo la o de fana na dansigi bi kibaruyaw la Burama Sanogo ye minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma kuma in kun ye anw se Ogise n'a ka jamakulu y'a bɔ yan k'aw lasɔrɔ Yusuf ka taa se min bɛ tali kɛ Sibi ma ani Hayidara Sherifu kɛ Grand B ale tun bɛ arajo kɔnɔ ka kumakan sanuman sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma kumakɛlaw ka jɛkuluba Ereku Tradi a ɲɛma Ntɔma Burama Sumano ala ka tile hɛrɛ d'an bɛɛ ma